an balimaw ani ɲankuma bi kibara m'an bolo k'a lase ma o de ye ko alamisa tɛmɛnen accident juguba dɔ kɔni kɛra Kati Sanafara. O accident in kɔni na mɔgɔ 5 o kɔni sara wa mɔgɔ 46 olu fɛnɛ bɛɛ de jogina a ko in na. Kunnafoni fɔlɔ minnu sera ma kɔni olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ minnu jogina ko olu la dɔw ka jogini kɔni o juguyalen bɛ kosɛbɛ wa dɔw ta ko o ma juguya kosɛbɛ nka ni mɔgɔ ninnu bɛɛ kɔni bɛ Kati hôpital la olu bɛ ka furakɛ. Nka min yɛrɛ ko min ye nin accident in kɛ o de ye k'a fɔ kɔni ko camion citerne ni o ye mobili belebeleba ye min bɛ essence ta ka bɔ yɔrɔ la ka taa di essence feereyɔrɔ la olu kɔni ko o dɔ la kelen de kɔni jigintɔ kɔti min bɛ nin sira in kan k'o de kɔni taara se sotarama 2 ma o sotarama 2 ninnu bɛɛ tun falen don jama de la. Kunnafoni fɔlɔ minnu sera a ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin kun bɛ sɔn ka kɛ de ko camion citerne kɔni ko o frein de kɔni bɛ sɔrɔ ka tigɛ ko de kɔni bɛ sɔrɔ ka nin ko in yɛrɛ bɛɛ provoquer. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko sibiri tɛmɛnen capitale yɛrɛ la yan Bamakɔ min ye Amudalayi ACI 2000 ye fɛn dɔ kɔni yɛrɛ min ye mɔgɔw kɔni siran kosɛbɛ yen quartier in na o tɛ dɔwɛrɛ ye saki dɔ de kɔni tun bilalen bɛ dɔ ka da la a mɛnna yen yɔrɔ la mɔgɔw yɛrɛ caman tun bolo ko bɔmu de bɛ sɔrɔ nin saki in kɔnɔ o de la u ye finitigiw wele u ka n'a jateminɛ min bɛ nin kɔnɔ nin ko ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ finitigiw kɛlen k'u ka jateminɛ kɛ a kɔni yera k'a fɔ kɔni ko bɔmu ma sɔrɔ saki in kɔnɔ nka ko min ye marifa dɔ kɔni ye min dilanna tɛgɛ de la ko o kɔni o yera a kɔnɔ ani militaires ka fini dɔw nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɛra yɔrɔ min na o tun ɲɛsinnen bɛ 5e arrondissement police so 5e arrondissement de ma o yɔrɔ bɛɛ la nin polisiw kɔni bɔra ka enquête kɔni dayɛlɛ o kunnafoni ninnu bɔra ministère de la sécurité de yɔrɔ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la.